akunga ninkera alakira la ka nyenamaya kono shinya fula ikomi suratu najmi ba fo anyana togomi ngana bora alakira la kata adama na fo isa tidin fuite minye jibrila addantugo la halishiye kele alakira kele de jibrila addantugo la shinya fula allah taala ba fo anyana suratu najmi kono ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين وكفى على كرا أني جبريل غيرلا نيوكونا نينغا كلاكا دوفارا غير نيوكونا كجبريل تو أدانتوكولا على كرا ني جبريل كرا يكومي ني كالابا فلا دانيوكونا oluka suru nyogona togomi walma kala na tajuru oluka suru nyogona togomi au adina ko walma alakira ni jibrila suru yana nyogona kateme kala na tajuru ka jibrila to adantogola fa auha ila abdihi ma auha allah taala wahyuke kana ka jonke manu jibrilai jibrila min wahayuke kana muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam ma kadhaba al fuadu ikado alakra dusukun kon makkalon tigiyalike fena ma raa ay feminyi afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu yala aw be alakra sosonyugonya wa fena alakra feminyi anyena hakika yɛrɛ la dɛ sika tɛ min na alakira ye jibrila ye nazlatan ukura siɲɛ wɛrɛ la o yeli kɛra yɔrɔ jumɛn inda sidratul muntaha yɔrɔ la n'o ye tɔnbɔn sun ye sankaba 7 o bili sanfɛ o kuma ko alakira ni jibrila ye ɲɔgɔn ye tugun o y'a sɔrɔ jibrila bɛ a dantogo la o kuma fɔlɔ kɛra garu hira i kɔnɔna na wahyu jigini fɔlɔ alakira kan a ye jibrila a dantogo la ni ka tila k'a ye a dantogo la sidratul muntaha la n'a bɔra alakira la ciden foyi ma jibrila a dantogo la jibrila b'a yɛrɛ kɛ surayaw de ye ka na cidenw ma nga ciden ka jibrila a dantogo la o ye muhammad kelen pe ye sallallahu alayhi wa sallam ni ye wahyu natogo noniya 5 ye wahyu natogo noniya 6 o de allah taala ye wahyu min kɛ kana alakira ma o y'a sɔrɔ alakira bɛ sankaba bili 7 sanfɛ alakira ka sana yelen su la seliw faridaya togo alakira kan ani kumakan wɛrɛw minnu tɛmɛna ala ni alakira cɛ nin y'a wahyu damanna togo ye wahyu natogo 7 allah taala ni alakira be kuma ka sɔrɔ intermédiaire te n'o ye mɛlɛkɛ te jibrila te foyi te i komi allah taala ni musa be kuma togo min ka sɔrɔ dalaminɛ te o kuma wahyu natogo 8 o de allah taala ani kira be kuma ka sɔrɔ hijabu te u ni ɲɔgɔn cɛ nga alakira sallallahu alayhi wa sallam ay ala ye a ɲɛna wa walma ama ala ye a ɲɛna wa dɔnikɛlaw ma bɛn o la o kuma an tɛna an da don o la an bɛ allahu taala deli ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma o la nin ye wahyu jigintogow ye n'an ye alakira yɛrɛ jateminɛ an b'a ye k'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de ye nabiyumu la belebele ale de y'u la sɔn hɛrɛma ye an y'a ye sisan k'a fɔ ciden foyi tɛ nabiɲuman foyi tɛ min ye jibrila ye a dantogo la fo n'a bɔra muhamad la sallallahu alayhi wa sallam ale yɛrɛ fana ye jibrila ye a dantogo la siɲɛ 2 la wahyu jiginna cidenw kan siɲɛ joli wahyu jiginna alakira kan siɲɛ joli n'an y'an ka tafsiru dɔ lajɛ n'o ye ibnu adil ale b'a fɔ an ɲɛna a ka tafsiru la a ko i k'a dɔn jibrila ale jiginna alakira kan alakira ka cidenya waati in kɔnɔna na n'o ye san 23 ye jibrila jiginna alakira ka siɲɛ 124 nka an fa adama
Jibrila jigina ale kan siɲɛ 12 a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ. Nabila Idris alayhi wa ala nabiyina salam, Jibrila jigina ale kan siɲɛ 4 a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ. Nabila Nuh alayhi wa ala nabiyina salam, Jibrila jigina ale kan siɲɛ 50. Nabila Ibrahim n'o de nabi ɲumanw fa ye alayhi wa ala nabiyina salam, Jibrila jigina ale kan siɲɛ 40, dɔw ko siɲɛ 42, dɔw ko siɲɛ 48. Nabila Yaqub alayhi wa ala nabiyina salam, Jibrila jigina ale kan a ka ɲɛnamaya kɔnɔ siɲɛ 4. Nabila Musa alayhi wa ala nabiyina salam, Jibrila jigina ale kan siɲɛ 400. Nabila Yusuf alayhi wa ala nabiyina salam, Jibrila jigina ale kan siɲɛ 4. Nabila Ayuba alayhi wa ala nabiyina salam, Jibrila jigina ale kan siɲɛ 7. Nabila Isa alayhi wa ala nabiyina salam, Jibrila jigina ale kan siɲɛ 10. Nga Alakira sallallahu alayhi wa sallam, Jibrila jigina ale kan siɲɛ 124. I k'a dɔn nin b'a yira k'a fɔ Alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de ka fisa ka tɛmɛ nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen kan, wa ale de ka di Ala ye ka tɛmɛ nabi ɲuman bɛɛ kan. Wa Jibrila ye jigini min ka ale kan o ma kɛ ciden si la. Jibrila jigina Alakira kan sallallahu alayhi wa sallam siɲɛ 24. Alakira ale ye san 23 de kɛ nabi ɲumanya la. N'i ye siɲɛ 24 ta ni ka tila san 23 cɛ, o la an b'a jate minɛ fɔlɔ san kɔnɔ tile joli de bɛ yen? Tile 360 o de bɛ san kɔnɔ. O kuma i b'o gosi 23 la. 360 sigiyɔrɔma 23 o bɛ bɛn tile 80,000 ani tile 200 ani tile 80. I bɛ 24 tila o ni ɲɔgɔn cɛ. O la o bɛ jaabi min di o ye 2 walima 3. O b'a yira don o don Jibrila tun bɛ jigin Alakira ka siɲɛ 2 walima siɲɛ 3 Alakira ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ. O kuma Tata'i ale fana bɛ nin fɔ Sharhu Risala la, i komi Luqatu Dur ale fana bɛ nin fɔ cogo min o cogoya la. O kuma Alakira sallallahu alayhi wa sallam, Jibrila jiginna kan siɲɛ 24. O la nin ye wahyu nacogow ye. Wahyu bɛna nacogo du nacogo 8 de la, nka nacogo 8 n'i ko i b'a walawala a bɛ taa nacogo 46 la. O la nacogo fɔlɔ kumakan surunyana o de ye sogo ɲuman ye. Nacogo 2nan o de ye Jibrila bɛ min to Alakira dusukun kɔnɔ ka sɔrɔ Alakira m'a ye. Nacogo 3nan Jibrila b'a yɛrɛ yɛlɛma k'a kɛ cɛ dɔ ye min ye cɛ ɲuman ye, i komi Dihiya al-Kalbi. O kuma nin ye nacogo 3nan ye. Nacogo 4nan Jibrila bɛna Alakira ma i komi ntɛnɛn gosikan bɛ cogo min, nin de kun ka jugu Alakira ma ka tɛmɛ wahyu tɔw kan. Nacogo 5nan i k'a dɔn mɛlɛkɛ bɛna a yɛrɛ dancogo la n'o ye Jibrila ye, Ala y'a dancogo min na. Nacogo 6nan Allahu Taala ye wahyu min kɛ Alakira ma sankaba 70 sanfɛ a ka sura taama su ni seli faridayali ye ani kuma wɛrɛw. Nacogo 7nan o de ye Allahu Taala ni Alakira bɛ kuma min kɛ ka sɔrɔ dalaminɛ tɛ o ni ɲɔgɔn cɛ, i komi Ala bɛ kuma Musa fɛ cogo min. Nacogo 8nan o de ye Allahu Taala ni kira ka kuma ka sɔrɔ hijabu tɛ o ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ Allahu Taala deli Ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma. Sheikhu Fazazi b'a fɔ an ɲɛna a ka kumakan dɔ la, a ko tahadda bitawfiqil ilahi
lidinihi ikado alakira sallallahu alaihi wasallam akandara ninga klaka kandalike ni Allah ta'ala ka sababayali kana ka dinema okuma danfen bele jelin kanda kana ka islamia dinema ni alaka sababayali wala wahyu fuy kon majigi alakira kan illa min safa'i yaqinihi fuka ke alakira ka denganya jeli asanyalin kan walamma atahu rabbuhu bi amini kuma min alakira daba manana ama naka dana meleke no jibrilay tala ala abarqul bishri fawqa jabinihi ikado nisonja kaba yigeru o kembe na alakira tamandaw kan wasaha ghamamur rahatil mustahilla alakira teke ikado okaba sinfina ninga jishuru jimina kacha odla alakira sallallahu alaihi wasallam wahyu jigintugo akan sisa anyolu don ola alakira sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala yi anyamaruya ka wuli ka wele kan lase danfɛnw ma o kuma ni an dontoye étape wɛrɛ kɔnɔna na n'a ye rahiqul maktum lajɛ ale b'a yira ana ko alakira sallallahu alaihi wasallam a ye ɲamaruya kan dɔw kunbɛ ɲɔgɔnya minnu ka ca ka bɔ a dabama yɔrɔ ni Allah ta'ala ka kumakan dɔ ye suratul mudaththir kɔnɔna na الله تعالى يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر أكما الله تعالى نين يمريا ولم فلاندي على كرام ni nyamaruya wolonvulain ni ya taka laje a kokanana iba foko bara nokon do min fenselendo nga ni ya jatemine haklila iba ye nyamaruya wolonvulain a famunya ka dun aka layini o ka dun anno o yakoya yalendo a bara no fanga be ola hakika yɛrɛ la ni nyamaruya nunu ikado nundi nyamaruya jati uye odla nyamaruya wolonvulain amena andado abela kelengele nyamaruya folo Allah ta'ala ko ya ayyuhal mudaththir min flaka birifini biri kum fa'anzir wuli ika sonsranike birifini biri o kuma temena ni nyamaruya folo warabbaka fakabbir birifini biriba wuli iki daba ma bonya ikai daba ma bonya bla fem be bonya sanfɛ ni nyamaruya fulana ye wathiyabaka fatahhir birifini biriba wuli iki ka fini saniya bato kama ni nyamaruya sabanan ye warujza fahjur birifini biriba wuli iki yɛrɛ kun tigɛ ninka bɔ bolo la ika dume ika tigɛli kan o la i ma deli ka boli bato nga dume o waleya in kan wala tamnun tastakthir birifini biriba i kana funin seriya kɛ walisa i ka se ka caman sɔrɔ o kuma ne ɲamaruya duruna ye ɲamaruya wɔɔrɔna walirabbika fasbir ika sabali idabama akan nyamaruya koko mumina ni ayan jigina alakira kan alakira wulila aka wulila yini o dana o kuma ninga danfɛnw sonsira alaka layini muye ya o de wulili yɛrɛ ka layini ni danfɛnw sonsirani ye ko alakira kana danfɛn foyi to ye dugumakolo kɔ kan adamaden ani jinɛna min be Allah ta'ala ka jɛn fɔngɔ ɲɔgɔnya ni sɔrɔ in kɔnɔna na fo alakira ko baka n'a ka ala fɔngɔ ɲɔgɔnya o kɔlaban halaki ye fo siran ani yiranyira ani basigibaliya ani dusukun yɛrɛ ka siran ani ni ka siran fo ka sabati ma kelen bɛ dusukun na min bɛ ka Allah ta'ala fɔngɔ ɲɔgɔnya o kuma ni ɲamaruya fɔlɔ ye
min dira alakira ma. Ɲamaruya filanan i k'i daba ma bonya. O kuma daba ma bonyali o laɲini a n'o dan o ye min ye, o de ye alakira kana toli kɛ dugumakolo kɔ kan yɛrɛbanni si la, masakɛ yɛrɛ dɔnbali si la. Alakira kana nin si ka bonya to dugumakolo kɔ kan fa ko ka yɛrɛbanya ŋɔni kari ka bɔ a la, ni ka o yɛlɛma ka bɔ a ka kɔ kan ni ka firi a muso kɔnɔ kan, fo foyi kana to dugumakolo kɔ kan yɛrɛbanniw na, bonya foyi kana to dugumakolo yɛrɛ fana kɔ kan fo n'a kɛra Alahu Taala kelen ka bonya ye. O kuma Alahu Taala ye alakira ɲamaruya nena. Ɲamaruya sabanan, Muhammad i ka fini saniya. O kuma fini saniyali laɲini o de ye alakira ka danse kɛ a farikolo kɔkanna ani farikolo kɔnɔna, ani ka se k'a yɛrɛ ni saniya ka bɔ ɲaami ko bɛɛ lajɛlen ma, ka bɔ nɔgɔ ko bɛɛ lajɛlen ma. Adamadenya bɛ se ka saniyali kɛ ka se dan hakɛ min na, a ka tila ka danfɛnw bɛɛ lajɛlen ni saniya. Alahu Taala ka hinɛ o suma dugu ma, ani Ala ka tanga hinɛ o dugu ma, ani Ala ka kanda sira kan ni Alahu Taala ka nɔɔrɔ ye, fo Muhamadu yɛrɛ ka kɛ misaliyaw la kɔrɔtalen ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Danfɛn bɛɛ lajɛlen ka sama ka na Muhamadu ma diɲɛ in kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen i ma u kana u sɔnɛ Muhamadu ka kumakan ma, walima u ka ban kɛnɛ kan, nka u dusukun kɔnɔ u sɔnnen don. Alakira sallallahu alaihi wasallam, Alahu Taala y'a ɲamaruya nin na n'o de ye k'a ka fini saniya. O laɲini de ye nin ye, ni Alahu Taala ka diɲɛ ye an bɛ walan jɔya, nin y'an ka sigida 18nan ye. Ni Alahu Taala sɔnna ma ka an si jɔ ka sigida wɛrɛ kɔnɔ, an bɛ tɛmɛ n'a ye. An b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fasihu lisani mutahharul janani raufur rahimi uzunul khaira. An balima silamɛw, bi sɔngɔ in o bɛ dan yan nɔ. Min sera a ma ka bɔ an balimakɛ Sulemani Sufu Tarawele fɛ, a yɛrɛ ka telefɔni sira o ye 66 83 43 06 75 16 31 69. Nin baara ninnu labɛnna ka se aw ma ORTM tɔgɔ la a balimaw fɛ: Kamba Tarawele, Ibrahima Ture, Lasana Jabate, Seku Keyita ani Musa Babasila. Aw k'an bɛn sini sumunda wɛrɛ la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.